Assalamu alaikum. An balma silamɛw baw bɛɛ fo k'aw ni wula. Hali bɛ Ala ka wula nɔgɔya an ye. Ni ye Maître Badini kumakan ne tuguni n nana ni Ala tɔgɔba dɔ ye n'o ye Solatul Fati ye. Ya a bɛ tagama ni Jawharatil Kemali le ye. Ka n'a di aw ma aw k'a minɛ k'aw mako dilan. N'i bɛ nin tɔgɔ in kan a b'i dɛmɛ ka ɲɛnamaya ko gɛlɛnw bɛɛ lajɛlen na. Ko n'a bɛ adamaden kunnasiri ka taa se yɔrɔ dɔ la i bɛ n'i ta tile 5 dɔrɔn don. A baara ye tile 5 Ala bɛna o ko tɔgɔ nɔgɔya bi tarfatu ayunun ka ɲɛsin i ma. Nka yan'an bɛ don Ala tɔgɔ ni ɲɛfɔli la n b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan. N'aw abonné n'a kana ɲina a bɛ notification activer pour que n'a ye Ala tɔgɔ bila a ka se ka vidéo sɔrɔ hali n'aw ma connecté. Aw kana ɲina dɛ a y'an ka vidéo partager walasa an balima silamɛ tɔ minnu tɛ nin ko in kalama u ka se ka bɔ an ka page ko kalama. U ka se ka an ka vidéo ta k'u yɛrɛ mako dilan n'a ye. A dabɔra min kama o ye hɛrɛ ye Ala ka hɛrɛ k'an ye. Sisan mana don Ala tɔgɔ in na k'a ɲɛfɔ aw ye. Ni i bɛna a baara bɛ daminɛ lon jumɛn de a baara bɛ daminɛ dimanche tile 5 baara lo ŋaniya o ŋaniya b'i la i b'a daminɛ cogo jumɛn i bɛna Solatul Fati yɛrɛ le baara ni yɔrɔ in na ani Jawharatil Kemali ntɛnɛlon su i bɛna Solatul Fati wuridi cogo jumɛn Allahumma salli ala sayidina Muhammadin Fatihi lima uglika i bɛ lɔ ye i bɛna a wuridi siɲɛ 489 i bɛ yafa ta wuridi siɲɛ 3000 ani 400 ani 23 ibi Allahumma salli wa sallam ala aynal haqa allati tatajalla minha urusala kaiki aynal ma'arifi ala kwa misiratikal tami ala skami siɲɛ 489 ibi sɔrɔ sa ibi jigi ibi taa ala kira tɔgɔ kelen ta n'o ye zukuwatin i b'o wuridi siɲɛ 1011 o ye ntɛnɛlon su ta banna ibi wuri ntaratalon sɔgɔma i bɛna mun wuridi daminɛ i bɛna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wal khatam lima sabaka siɲɛ 400 ani siɲɛ 3 i bɛna ya sabiku fɔ siɲɛ 2000 ani 800 ani 21 Allahumma salli wa sallam ala aynal haqa allati tatajalla minha urusala kaiki aynal ma'arifi ala kwa misiratikal tami ala skami i b'o wuridi siɲɛ 400 ani siɲɛ 3 olon ta baara jigira i bɛ jigi duguma i bɛ taa ala kira tɔgɔ ta k'a l'a kan n'o ye zukuwatin ye i bɛna zuhurumatin i bɛ zuhurumatin wuridi siɲɛ 300 ani siɲɛ 1011 taratalon o ye taratalon ye arabalon sisan i bɛna Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nasiril haq bil haqi i b'o wuridi siɲɛ 700 ani 11 ya nasiru i b'o wuridi siɲɛ 2000 ani 177 Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Allahumma salli ala aynal haqa allati tatajalla minha urusala kaiki aynal ma'arifi ala kwa misiratikal tami ala skami i b'o wuridi 700 ani 11 i bɛ jigi duguma zuma kenatin i bɛ t'o wuridi siɲɛ 1011 baara datugura i bɛna wuri lon juma alamsalon su fɛ i bɛna wuridi juma kɛ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wal hadi i b'i lɔ ye siɲɛ 14 ya hadi siɲɛ 196 Allahumma salli ala aynal haqa allati tatajalla minha urusala kaiki aynal ma'arifi ala kwa misiratikal tami ala skami siɲɛ 14 o ye alamsalon su ta baara jigini ye i bɛ jigi duguma sisan i bɛ taa ala tɔgɔ kɛ k'a datugu ala kira tɔgɔ kɛ k'a datugu zu izine siɲɛ 1011 o ye baara datugulen ye jumalon su fɛ i bɛna mun wuridi sisan i bɛna bɛn ala tɔgɔ ba in kan n'o ye sɔli ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ila siratikal mustaqimin wa ala alihi haka gadrihi wa miqdaril azim siɲɛ 900 ani siɲɛ 20 ya azimun siɲɛ 60 ani 400 ani 40 Allahumma salli wa sallam ala aynal haqa allati tatajalla minha urusala kaiki aynal ma'arifi ala kwa misiratikal tami ala skami siɲɛ 900 ani 20 i bɛ sɔrɔ ka taa zufadlin i b'o wuridi siɲɛ 1000 ani siɲɛ 111 baara jigira n'i y'o kɛ ka ban tuma min na sisan i bɛ sɔrɔ sisan i b'a sarakati bɔ a saraka ye dondo gbɛɛ ale ni forokiya gbɛɛma o de y'a saraka ye ni maa min y'a baara ala k'a nafa n'a ye ala tɔgɔ nin n'i bɛ nin baara maaw b'i dɛmɛ maaw b'i jigi tugu yɔrɔ bɛɛ la i bɛ jɔyɔrɔ fɛn o fɛn na o bɛna sɔrɔ ala ye o dilan ka ban a ka teli n'i b'a fɛ ka sigi a kan kalo bɛɛ i b'a baara tile 5 kalo bɛɛ i b'a baara tile 5 n'ala sɔnn'a ma i bɛ t'o la fo ka na kɛ maaba ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa i tɛ sɛgɛn foyi ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ n y'a di aw ma ala min kama n y'a ɲini o ala ba fɛ ni maa o maa y'a baara ala k'a nafa n'a a hɛrɛ ye aw salamu aleykum